Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Etienne Awlanan. Ba foyni watini sogoma ni clé. Anga ka wati. Nakadi mba foyni barafana. Kledu Etienne fana nakadi mbo fo. Eto we Etienne Yare. Mais nakadi mba fo Kledu Etienne. On fait l'observer fort. Ah, observez ça. Ah, c'est tout contrôle là. Ah, Kledu Etienne. Ah, parce qu'il baraka Kledu là. Effectivement. Otea. Amba foy bismillah. Ah, ouais. Ko ni kara na folotigi ko mo bi ñi ciogodi kara mais ko ni bi fanta ma sita ñi mun na ye fanta so go ma finya na ko ube na folotigi ya ñi pa wasa ka ke ino na ya mo go ba ñi nga segi ka ke sega makato ya mo go to ñi ah mo to ñi am wartigi ya so de ñi wasa ka sega ga tigi no na ya oh ah mais muna tigi fana e fanta ale sabato bolangolo ma mo ko to la e muna akwa hina ta muna warkadi koy warkadi la akbar aya warkadi warkadi afojo warkadi wari u fanga jumele kadi wari u fanga jumele kadi wari ou bien fanga bon moi personnellement ne be warta ay warita e mun eti fanga te fa fina fanga ndafe kuma silbe de dongle ko wari mani wari manyi mene o ya na dirima ni masa kechugola di wa yoro de la wari manyi ko na folo ko wari so umma de ko wari so umma ka wari ma ka na isi ke so ya chen wari flamine ka fu ay fembe be war ka fu ayi ay taga de ramine Allah akbar fembe war ka fu ayi wari amma ni shu antle kana siga Allah akbar wari wari may day wari may tabarakallah ma ala kanan de sen dair mel ami padewa ala kanan de sen dair mel ami no ko na folo tigi mo mo bikari na folo tigi mo mo bikari ko de na folo tigi o chen emuna na folo be kuna eta di mo ko tiga na folo tigi ado ba mi me kari aka di am abo fo de ma na folo tigi parce que mo ko wore be ki profiter o ka na here la quoi ayo amba ko jenu ko sorolam bolo son o franti keni karité sorolam bolo son bakari yan son ne fana ki son ko ni karité atike no kari ay awo e kari parce que dira fena madi donc ne ga limana mambo ti kari aka ne aw jimbo to ayo bismillah nam amtle bi septembre ko lo clé folo samba flale ni muka anu fla naam septembre kalo tabarakallah am septembre kalo de way anga indépendance kalo Gavabea amba da men lesor way fasore ka fasorier ale frente folo mo folo mo mbale to fo folo esor ale kuma le no feminga o de stade omnisport morbo kita amoga tim na ko sako ale dalala ko kera mobliba joro koniye kemeka gelea ko nindo circulation konina ambi wakati mina iko sisa udo mu kon na sigidala moko munun kon be ulu kon kemeka la nyinin kon ke jamana nyamo fe no be se ka mobliba joro do ko ligla bamako la minin kon na masa mobliba ko folo no obsega jo no wala sa circulation ni yoro ko folo na no stade omnisport muru kita fanfelae circulation sega noko ya choko mina esor aleka la selido ali bi ani esor beto no fe sisanta katika olufe no ko abe clef la konimbo oluka sera konin ko gela konin kube aka ko ngame wakati mina iko sisa ko sera ko folo konin ko abara konin ko lafia peka soro alla esor aleka la selido alibi ani esor beto no fe bamanchi wale ale keleli hukmu konnana ira ka fanga findila kaw ulu kon me ka wuli ka jo konin ke wasa dam se ka kari bamanchi wale ke ba moko ulula choko minna alibi ani esor beto no kon fe farkulo nyana jeta fanfelana mali egli fitino munu ni olu shite temesa mukanka ni olu kon be tourna ifwa akonna mutani ka olu fe no olu koni e udon choko koni ira dolantan konna ukamachi folola nam l'indépendant ale musabe indépendant ale kuma no faminga o de kulu mi ni ale kon single no lomi ka olu fe no ni ale peka de meta kanyeshi mali ale chamacha fanga koni ma kulu ka nyola jeba ta ku sabana koni kai ngake dogoku nato nunna bola sigiwe na bul faminga o de politiki ko yela mamunu kai ngado ala chamacha fanga konnana ko nyola jeta ku sabana kon mena boli oka lome ka olu fe no togo ale fabala indépendant alibi ani ale beto no kon fe
sisan métallique MINUSMA kalo saba ale kɔni bɛ gafe dɔ bɔ ka métallique adamadenw olu ka hakɛ sɛgɛsɛgɛliw la hukumu kɔnɔna na a yira k'a fɔ ko dankari kɛra adamadenw ka hakɛ kɔnɔna ka daminɛ avril kalo kɔnɔna ka na juin kɔnɔna ko a wale min kɛra ko a bɛ t'i jɔ 682 la hukumu kɔnɔna na ko maa minnu kɔni nin tora a wale kofɔli na ko o bɛ t'i jɔ mɔgɔ 300 ale ni 17 la hukumu kelen kɔnɔna na Mali ministre min ni ale ɲɛsinnen don Mali ni jamana wɛrɛ koyaw ɲɛnabɔli ma ni o ye Ablaye Diop ye ale kɔni ye o ni mɔgɔw ka nin rapport kofɔlen kɔni a yira k'a fɔ ko a kɔni rapport min bɔlen filɛ nin ye ko kuma sulu don ko a baaraw kɔni ma kɛ ni sérieux kɔni ye Ablaye Diop ale ka laseli ye nin ye ka bɔ indépendant ale kɔnɔna na hali bi ani indépendant bɛ to ɲɔgɔn fɛ sisan an bɛ taa Yafilakaw olu fɛ yen nɔ yira k'a fɔ ko dama kɔni firila maa dɔw kɔni ka yira k'a fɔ mɔgɔ 5 olu kɔni nin tora a la karatukaw olu fɛ indépendant ale ka laseli don hali bi n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ a min bɛ tali kɛ coronavirus ko ale kɔni bɛ ka segin ni fanga kɔni ye Mali kɔnɔna na yira k'a fɔ ko kunun ko bana kofɔli yira mɔgɔ min na k'a bɛ t'i jɔ mɔgɔ 47 o la indépendant ale ka laseli don ala kan kisi o bana tɔɔrɔ ma le républicain ale kɔni républicain ale kumalen no fɛn min kan o de ye MNLA ko ale kɔni bɛ ka wulikajɔ baara dɔw kɔni kɛ walasa ni sema kɔni bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ni ka kɛ entité kelen kɔni ye républicain ale ka laseli don hali bi ani républicain bɛ to ɲɔgɔn fɛ ministre min ɲɛsinnen don sanfɛ kalanso kɔɲɔw ɲɛnabɔli ma ale kɔni ye kalanso 8 sanfɛ kalanso kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛnɛya kalanso olu kɔni yamaruyalen tɛ bilen ni ka kalan kɔni di kalandenw kɔni ma républicain ale ka laseli don hali bi an to kalanko hukumu kɔnɔna la laseli kɔni ko kɛra ko ɲina kalanta kɔni ko o bɛ kɛ septembre kalo tile 16 ni dati kofɔlen kɔni bɛn kɔni tɛ ka se ka kɛ a la métallique ministre ale ni école ɲɛmaaso mɔgɔw olu ni ɲɔgɔn cɛ républicain ale ka laseli don ayiwa n'an ye le républicain bila l'indicateur de renouveau an k'o ta indicateur de renouveau ale kumalen no fɛn min kan o de ye bo ni douanzan gawo ko gɛlɛya min kɔni kun bɛ o sirala mɔgɔw kɔni ka bolimafɛnko ta fanfɛla la ni banbaci wale ka bɔ mɔgɔw ka gɛlɛya kun ko a gɛlɛya kɔni an bɛ wagati min na ko sisan ko fɛɛrɛ kɔni sɔrɔla a la bɔlen kɔ yen nɔ hali bi ani indicateur de renouveau bɛ to ɲɔgɔn fɛ métallique maa minnu ni olu bɛ yala ni ka nɛgɛkolo kɔni tɔmɔ ni ka tila k'a feere kura ye ko an bɛ wagati min na i ko sisan ko a baara kɔni ko mɔgɔw kɔni bɛ ka tɔnɔ kɔni sɔrɔ a la hali bi ani indicateur de renouveau bɛ to ɲɔgɔn fɛ yira k'a fɔ banamakaw olu fɛ yen nɔ dɔgɔjɔla dɔw kɔni bandiw kɔni ye olu attaqué ni ka u bololafɛnw kɔni minɛ u la wale kofɔlen ko a kɛra jaturu bugu ale ni gaɲu olu ni ɲɔgɔn cɛ ala kan kisi olu tɔɔrɔ ma ami le challenger an b'a kuncɛ n'o ye non le challenger o don awɔ la sahelienne fana bɛ yen le challenger an ka taa fɛ challenger ale kumalen no fɛn min kan o de ye maa minnu ni olu kɔni tununa ni tunucogo ma dɔn u la olu tɔgɔ la dɔn kɔni ko u ɲɛnamayara utukalo tile 30 tɛmɛnen a yira k'a fɔ ko don kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni kɛ kun de ye wasa mɔgɔw kɔni bɛ se ka hakili bɛ se ka jigin mɔgɔ tununenw olu la cogo min na challenger ale ka laseli don hali bi ani challenger bɛ to ɲɔgɔn fɛ Boire Fili Sissoko ni ministre des finances kɔni kun don i bɛ k'a ka taa na ni a minɛnen don a bɛ ɲini ka san kelen kɔni bɔ ale kɔni laseli kɛ ka ɲɛsin caman fanga ɲɛmɔgɔ ma ni o ye Asimi Goita ye ko ale kɔni ka minɛli fo ka taa se san kelen kɔni na ko a tɛ ka se ka faamuyali kɔni sɔrɔ o wale o la challenger ale ka laseli don le Sphinx an b'o kuncɛ n'o ye Sphinx ale kumalen no min kan sisan an bɛ taa ministre so min ɲɛsinnen don lakana ma le ministère de la défense et des anciens combattants ye Sadio Kamara ko marché tan kɔni kɛra yen nɔ minnu ni olu kɛcogo kɔni ma kɛ sariya kɔni kɔnɔna na ko musaka min kɔni tununa ko senfɛ k'a bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 5 o la Sphinx ale ka laseli don o sera ka dɔw yɔrɔ la k'o lajɛ n ko sera ka dɔw yɔrɔ la k'a lajɛ awɔ Etienne Ɲare 2012 tun bɛ min 2012 tun bɛ min o ye ne sɔrɔ Bamakɔ yan a bɛɛ bɛ Bamakɔ Bamba Ɲare 2012 Mali sɛgɛnna dɛ 2012 dɛ 2012 fɛn mun ye sɔrɔ an b'o kɔlɔlɔ la hali bi waati min na 2012 o ye Kadafi bin o bagara Kadafi ma k'o fa k'a ka dugu ci ka filenkolon ci
Kadhafi dum maka mutumba bolo ani malien to rek mutumbe o kacha o gulu yega mal fata ka faso se gara kana bamako donc si jamu de gara utara kidal o face de lui le conseil kulu se gelendo kon anga moke indépendant ba le u moke fa ko na ke taju sara o bayne o rébellion créé o rébellion o yemena kan kidal mine ka to wala o ko buna gawo mine ka to wala ambi kelela sada su fana mu ye kelela ulu mbultula tete bolo aya amadu aya sanogo ni hakliba anya klibala ulu na ka chedeu o ye kudeta ka amadu la ka soro ambe gele yala kelela ko wallahi ka to wala ka to fanga kelela ya rebel profiter o ye gawo mine o ja ko u ya avancer ke o ye tumudumne awo kato fanga kelela ya katete bi kato kulu sisi armée désorganisée là donc bamanci fana profiter au fait c'est ça donc kidal bubolo we gawo faraka kato mutu faraka donc umu bolé ko heer ba do anga tañefe avancer wa anga avancer donc 1er septembre ambi do muna una douanza we douanza mine ko chak douanza mine ne ko luka kele balendo frontière Mali Azawad au côté de ma fou ko donc vous yoro mimine o ti Mali bolo la tuguni o ti Mali la tuguni o kera yera de jamana a jamana jume ko le pays de Touareg la République de l'Azawad et puis quand ça a bel la belle no bolo de ko ka drapeau de là ka cachet de là kana aussi chok ko la République de l'Azawad ko la République de l'Azawad ko danci alini malike o ye douanza de donc olu ka frontière ko akule douanza we douanza mine ka ke frontière donc jamana kara fly donc jamana chiro chola a soro ya fana a aya na seda o fana nyogon sama non olu nyogon sama la donc ya nu ku nyogon sama fanga bi di joma jele bita fanga la ba man tuni yoro be mine ka la be ka puta ku ka usawe kata kidal ko fete ka ke janjoy ko ka drapeau bla ka bla sans c'est ça parce que jamana kara fly donc faut janvier 2013 on tara reconquête mais le problème est jume on est reconquête on est douanza bi modi marala parce que rébellion me délicat na douanza et rébellion est vraiment délicat teme kidalka mais au seni unana il faut douanza mais na mune kara on est tomboutu mine on est ga uli adamne kidal on va adamne douanza on est douanza mine on est tomboutu mine on est gawo mine on est mine ga mine en son nom on va me do kidal konyet tu vas ko yante ay jodala donc ambo kololo da halbi o kololo ambala maba mu ne be kidal o ko ni foni taru ni wallahi tado parce que ne ramat le ka kidal ne mat le ka kidal donc mum ben do don mais ko ni ba don adjuye kidal et tant que kidal fana do ambulo alhamdulillah mbo fo yebi de tanga kidal mado ambulo amte lafia monde be kidal o ko foni kasimi parce que kasimi tara kidal ne ko ma kasimi tara kidal ne ko ma de kidal ay me kla chef ni nga rédaction ne ko ni ma de kidal donc anga problème bo yoro la donc ba manchi donc ka kenye ngere boriye ona chaque 6 avril ko indépendance bo fete kidal mais ñina ma fete de o ka ñina ko ma fete de o ka fete ke parce que mumu ko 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 mune anu bu kelela anu gain ou les ba don 6 ans ko yele mana doni o ka fete donc 6 ans ou les ko wallahi la canabalia du coron ou era ko alors ko folo ko façon ka to bolo wera ba la kala nga sisa lu era kulela ko vraiment ni façon ma lage la canabalia be ma bu ka déclaration we mena ko lu era la kana ne tay alors ko lu ko obo yoro la kana donc 6 ans comme France tara aba amniche donc 6 ans ba don goni atna ke folo lere be benyi ni zanga be abala ala ma pote bon ka kidal mine ka do kidal a wati dini no wati fana temena mo ba fa tarakanda ba fa godo asimi e be se do kidal abse e be se kidal nyene bo ni quand il y a en position de force là c'est en ce moment que tu négocies tu ne négocies pas en position de faiblesse wati mina ay accord négocier asa amba en position de faiblesse donc du coup sago o de kera donc si là comme on est un peu devant moi mumbu ou 5 rawa Congo ay na tirawo etuguni ou yela ba donc na tirawo ni chobe malila donc si ça ben wati deni surtout ou la négociation d'aller les sini ou sini gene si ça faut ko ka élément ni comme élément
avec bon nan tumba don o dum mani o te ba o mba fe ko do voye o de kere 2012 yan en 6 ans on wati na ayere sekatanga dugula o here o te here o kambe merci beaucoup